Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin zaiqatul maut wa kullu man alayha fani. La hawla wala quwwata illa billah il aliyyil azim. N badenw, nin ye waajuli ko ye. N badenw, nin ye miiri ko ye. N badenw, nin ye taasi ko ye. N badenw, walahi, hakili dungew bɛ hakiliw munumunu yan. Jamana in ye Mali ye. An ka jamana kuntigi kɔrɔ dɔ min tɔgɔ kun ye Général Amadu Tumani Ture, daba ma ka wele sera o ma bi. Ni an badenw tun b'a wele ko ATT. Saya sera Général Amadu Tumani Ture ma bi, n'o ye ATT ye. Saya min a mago tɛ foyi la, saya min ye Ala ka latigɛ ye, o cunna anw ka jamana kuntigi kɔrɔ dɔ kan min tɔgɔ ye Amadu Tumani Ture. Amadu Tumani Ture ka saya in, n badenw, o bɛ ne waaju, o bɛ e waaju. Amadu Tumani Ture ka yaalaw kɛ, ka kalanbaw kɛ, ka jalabaw sɔrɔ, fo ka generaliya jala sɔrɔ. Amadu Tumani Ture ka kudeta kɛ jamana kuntigi dɔ la ka na transition kɛ. Amadu Tumani Ture o kɔfɛ k'i yɛrɛ kɛ jamana kuntigi ye. Amadu Tumani Ture k'i kɛ jamana marabaa ye. Amadu Tumani Ture o kɔfɛ, kudeta min n'i y'o kɛ dɔ la, dɔ wɛrɛ tilala ka na o kudeta kelen kɛ k'i ka fanga tiɲɛ, k'i ka fanga sotoro. Amadu Tumani Ture, n badenw, ale bangena le 4 novembre 1948. A bangena Moti. Amadu Tumani Ture a ye kalanbaw kɛ, ka yaalabaw kɛ, ka jalabaw sɔrɔ. Amadu Tumani Ture, walayi, ale yɛrɛ ka fanga dafirila. Nin bɛɛ kɔfɛ, fanga dafiri laban de kɛlen filɛ nin ye faamaw ka faama fɛ, sabu i bɛ kudeta kɛ, dɔ bɛ kudeta k'i la, o b'i ka fanga tiɲɛ diɲɛ na yan. O kɔfɛ, n'i yɛrɛ y'i jija, maaya tɛ tiɲɛ ni mɔgɔw cɛ, foyi tɛ tiɲɛ i ni mɔgɔw cɛ, fɛn bɛɛ bɛ to a nɔ na. Nka n baden, o bɛɛ la sa, ni faamaw ka faama ye kudeta kɛ faama min na walima mɔgɔ min na, o y'i ka fanga tiɲɛnen ye, o y'i ka ɲɛnamaya tiɲɛnen ye, o ye i bilen ye, o y'i se bannen ye, o y'i jigi tigɛlen ye. Kudeta min kɛra marifa la Amadu Tumani Ture la, o kudeta in, o bɛɛ kun ye diɲɛ janfaw ye. A yɛrɛ ye minnu kɛ mɔgɔw la, o bɛɛ ye diɲɛ janfaw ye. Mɛ kudeta min n'o ka bon kudeta bɛɛ ye, n'o kɛr'i la, ɲɛ ti da i kan bilen. N'i bɛ toli, wali ni kasa bɛ bɔ, wali n'i bɛ kɛ ɲugutɔfɛn ye, wali n'i bɛ wele ko fure, wali taaba, wali su le kɔ. N badenw, o kudeta kɛlen filɛ nin ye k'anw ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture sɔrɔ k'a si to san 72 la, min sɛbɛnnen don a ka document kɔnɔna na. N badenw, an ka jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture ka fanga, o banna. A ka se o banna, a ka dunda o banna, a ka ninakili banna. A musow bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi, a denw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi, a balimaw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi, kanuɲɔgɔnw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi, jamanadenw bɛ jigitigɛ kɔnɔ bi ni ale ntanyani ye. Sabu mɔgɔya ka gɛlɛ kuma dɔw la, mɔgɔw aw ti ɲɔgɔn faamu fɛn dɔ la, nka saya la, saya ka bɔ fɛn bɛɛ ye. Ko mɔgɔ man ka yɛlɛ k'i jugu sara, mɔgɔ man ka yɛlɛ k'i jugu sara. Jugu saya tɛ yɛlɛko ye, janko jamanakuntigi kɔrɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔw tiɲɛna a bolo, a mana kɛ cogo o cogo, dɔw dilanna a fɛ, olu ɲɛna. Amadu Tumani Ture a ye ɲuman minnu kɛ jamana in kɔnɔ, ayiwa, o jamana denw kan k'o dɔn a ye. A ye fili minnu kɛ jamana in kɔnɔ, jamanadenw kan ka yafa a ma, sabu diɲɛnatigɛ ye waati de ye wa, sangaw bɛ falen falen de. Nka jamanakuntigi kɔrɔ ka fatuli, a bɛ ne miiri jigin fɛn caman na. Nin kɛnɛ kelen kan, miiri jiginna jamanakuntigi kɔrɔ dɔ la min ye Général Musa Tarawele. O fana fatura ɲinanzan in na. Nin bɛ ne miiri jigin anw ka kapitɛni na, n'o ye kapitɛni Sunkalo Samakɛ Joyila. O fatura, o bɛ san 3 bɔ bi, walima san 2 ɲuman bɔ bi. N badenw, nin bɛ ne hakili jigin jalabatigi caman na minnu binna. Nin bɛ hakili jigin waatiw la minnu binna. Silamɛw, malidenw, adamadenya hakilitigiw, a y'a lajɛ sisan. Amadu Tumani Ture ye nin bɛɛ kɛ, nin si ma se ka saya bali. Tumani Ture ye nin bɛɛ kɛ, nin si ma saya bali. Ka voyage avion na jamanaw ni jamanaw, dumuni dumanw bɛ dun, kilimu b'a gosi, n'a banna a bɛ taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso ligisiw la, dɔgɔtɔrɔso dagɛlɛnw na. A denw bonyanen don, a musow bonyanen don, a den teriw bonyanen don. Walahi, o ma saya bali, o ma saya bali. N ko o tɛ saya bali. Ni président tun bɛ tɛmɛ, sira tun bɛ tigɛ de. Walahi, a bɛ tɛmɛ a n'a ka cortège jama. Bi, Amadu Tumani Ture a bɛna tɛmɛ mɔgɔw la, mɔgɔw ɲugulen a la. A bɛna tɛmɛ mɔgɔw la, a se bannen. A bɛna tɛmɛ mɔgɔw la k'a to mɔgɔw de tɛgɛ kɔnɔ. Dɔɔni na, commandement b'ale bolo, a b'a fɔ a ye taa yan fɛ, a y'a don ta, a y'a bɔ ta. Mɛ nin la, mɔgɔw b'o baro bɛɛ k'ale kunna. A se bannen, jigi tigɛlen, ani mun, ani veste wala, ani brodé wa, ayi, ani bazin wa, ayi, ani jumɛn, ani bazin getzner wa, ayi, ani popeline pré-calé. Yani wallahi, président su dalen, fanda su dalen, différence foyi ti u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin bɛɛ kan ka mɔgɔ tigɛ diɲɛ na ka da Ala la, k'a dɔn diɲɛ na kɔnɔfɛn tɔgɔ ye ko fu. N badenw, an bɛ dugawu kɛ taaba silamɛsu bɛɛ ni Ala sɔnna. Bi ye tarata don ye, nazara kalo tile 10, san kalo 11 na, san 2020. Malidenw, tarata in kɛra koba dɔ ye anw bolo. Tarata don kɛra jigitigɛ koba ye Mali bolo. Malidenw, tarata don kɛra kabakoba ye Mali bolo. An ka Mali faama Modibo, o ka kudeta kɛra tarata don. An ka Mali faama Modibo, kudeta kɛlen tarata don, faama min nana o kɔfɛ, o ye Musa Tarawele. Ale bangena tarata don, ale kɛra faama ye tarata don, ale sara tarata don. Faama min nana o kɔfɛ, transition tigi yɛlɛla tarata don, u y'a fɔ an ye cogo min na, o fana ka fanga tiɲɛna tarata don. O kɔfɛ, Amadu Tumani Ture yɛrɛ filɛ nin ye, kudeta kɛra la tarata don. Amadu Tumani Ture kɔfɛ, président min nana, kudeta kɛra la tarata don. Ni Amadu Tumani Ture bilen tarata don, ko dɔw bɛ tarata don ko in na Mali bolo. N badenw, a balimakɛ don, a n'a denkɛ n'a ka kalanden. N'o ye Ali Sangare, ka mɔgɔw hakili jigin yɔrɔnin dɔw la ani hadamadenya yɔrɔ dɔw la ani alako la. An bɛ dugawu kɛ taaba silamɛsu bɛɛ, Ala ka yafa taaba silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. N badenw, ne min bɛ ka nin kunnafoni in fɔ, don dɔ la mɔgɔ dɔ bɛna sigi nin réseau ninnu kan, walima nin télévision ninnu na, walima ni arajoso ninnu na, walima ni jamakulu ninnu cɛla, k'a fɔ don dɔ ko garibukɛnin dɔ tun bɛ wajuli kɛ ko Ali Sangare, k'o fatura, ko k'a si to nin san hakɛ in na. Ne bɛ ka mɔgɔw ta fɔ bi, don dɔ walahi dɔ na ne ta fɔ. N badenw, ne ta bɛ fɔ don min, ne b'a ɲini Ala fɛ o k'a sɔrɔ ne ni Ala ye min ɲɔgɔn fɛ. Ne mago tɛ ɲɛda wɛrɛ la Ala ye ɲɛda sɔrɔlen kɔ, ni ɲɛda min banna Ala la ne jɛni kɔ o la.